kalan na a taabolo kɔni ka ɲi ne fɛ. An minnu tɛ yeli kɛ mɛtiri b'an ta dictation kɔnɔ an m'an ta sɛbɛn baara la voix minnu bɛ yeli kɛ olu ta o bɛ sɛbɛn tableau la olu b'o o recopier. Ni de wa biki ye donc nin ye tablette ye nin bɛ i n'a fɔ kaye u bɛ sɛbɛnni kɛ nin de la. Institut national des aveugles IJA la kalanden denmisɛnninw minnu ɲɛ bɛ ko la ani minnu ɲɛ tɛ ko la olu bɛɛ kalan na ɲɔgɔn fɛ. U bɛɛ tuloma jɔlen don kalanfa Alassane Manya Jara la ale tun bɛ kalan di yani a ɲɛ kalifa ka minɛ a la. IJA sababuya la bi a bala ka taga ɲɛ n'a ka kalan dili ye ni o ye a ninkan baara ye. N b'a daminɛ ɲɛdimi fɛnɛ ya daminɛna nɔfɛ yeli ninnu na ɔ kosɔn an ye invitation ɲini ka na IJA la bon kabini n kɔni sera IJA la an ye écriture baara kalan ye n bɛ n ka kuru di a di cogo la i b'a fɔ ne ɲɛlama n b'a di cogo min na min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn tableau dɔrɔn de bɛ an bɔ ɲɔgɔn na parce que ale sababuya la ne ye kalan min kɛ n bɛ ka o pratiquer sisan ni maloya tɛ ɲɛ na ni bɛ n sara ta k'a dun a tɛ fɔ ko n kɛra mɔgɔ ye min bɛ sara ta k'a dun ten. Nin y'a san 50 ye k'a fɔ ko ɲɛ lujura bɛ maa minnu na olu bala ka kalan sɔrɔ yan. Kalanso IJA yɛrɛ jɔkunba y'o de ye. Aji Bari ale ye Union des aveugles ɲɛma ye o jɛkulu mun bɛ IJA ɲɛmaya la. Institut national des aveugles bilala sen kan le 15 octobre 1973 an filɛ nin ye o san 50 de la a sigira sen kan mairie du district kɔnɔ ni ekɔliden 6 ye ekɔliden minnu si ni olu kun ɲɛ tɛ ko la a dabɔ kun ye mun ye o ye ka kalan sabati lujuratɔw ye minnu ka lujura bonya fan fɛ ka yɛrɛ jɛma la fana ko lujuratɔ a bɛ se ka kalan wa ko lujura man ka mɔgɔ tiɲɛ ka den somɔgɔw jigi lafa k'a fɔ hali n'u den ɲɛ tɛ ko la u kana jigila kana tigɛ la a bɛ se ka kalan kɛ wa ka kɛ jamana ma siniɲɛsigi a ye nafaba lase an ma d'abord a y'a to an bɔra sokɔnɔ sigi la a y'a to an sera ka diɲɛma da la k'a fɔ ko lujuratɔ bɛ se ka kalan wa ka kɛ bolo madayɔrɔ ye. Denmisɛnninw ka kalan san fɔlɔw la IJA la u bɛ kalan fɛɛrɛw la minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka se ka tagama ni bere ye ani cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ magow dilan u yɛrɛ ye. Ka fara o kan kalanbon kɔnɔna la u bɛ dege jate ani sɛbɛnni kɛcogo fana la n'o bɛ wele ko braille. Ɲɛmaw bɛ livre min utiliser classe ninnu kɔnɔ an b'o livre kelen de utiliser mais an b'o texte bɔ livre kɔnɔ k'a transcrire braille la an ka écriture tɔgɔ de ye braille donc o la denmisɛnninw bɛ se k'u tigɛ d'a kan k'a mɔmɔ u ka lecture fana kɛ o la u bɛ sɛbɛnni bɛɛ kɛ nin kɔnɔna na nin alphabet bɛɛ bɛ nin kɔnɔna na parce que n'i ye point kelen sɔgɔ ta ça c'est la lettre A. Donc chiffre là, calcul là, A bɛ kɛ i n'a fɔ 1 ainsi de suite. Donc classe in kɔnɔna na an b'a kɛ ten o ye u ka sɛbɛnni minɛ ye sisan nin ye u ka calcul u bɛ jate bɔ ni min ye o de ye nin ye a bɛ fɔ nin ma ko cubarisme nin bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛmaw ka ardoisie donc nin voilà nin bɛ kɛ i n'a fɔ u ka lakɛrɛ de lakɛrɛ donc nin ye ardoisie nin ye lakɛrɛ ye mais nin minɛn ninnu carilen don kosɛbɛ ninnu tɛ sɔrɔla yan yɛrɛ nin bɛ commandé de o de kama an bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔw fɛ gouvernement fɛ ani partenaires fɛ. K'a ta kalanbon 4nan la lujura bɛ denmisɛnnin minnu la ani basi tɛ minnu ɲɛ la olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ kalanbon kelen kɔnɔ o fɛɛrɛ de bɛ wele faransikan na ko inclusion. Siyaka Jabate ale yɛrɛ o hakilina in caribaga karamɔgɔ ye wa IJA second cycle directeur fana don a b'o fɛɛrɛ ɲɛfɔ an ye. Sini ma sinikɛnɛ ma n'u taara an ka ekɔliso tɔw la quartier wɛrɛw la an ka denmisɛnninw minɛ ni ɲɛko b'u la u tɛ tɔɔrɔ tuguni n'o tɛ fɔlɔ o degun de tun b'u kan dɛ o tun bɛ taa dɔw yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ min tɛ yeli kɛ ne tɛ se ka sigi a da fɛ ni n sigira a da fɛ a ka ɲɛdimi bɛ yɛlɛma an fɛ k'a sɔrɔ o tɛ u bɛ dege u tɔɲɔgɔnw la tɔɲɔgɔn ninnu fana bɛ dege u la k'u to nin baara kɔnɔ u bɛ teriya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ kɛ teriw ye u bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ récréation yɛrɛ bɔlen filɛ ni i ɲɛ fili dɔɔni i b'a sɔrɔ dɔɔni dɔ bɛ yala la i b'a sɔrɔ dɔ in ale tɛ fɛn ye dɔ in bɛ yeli kɛ donc o bɛɛ ye inclusion nafa dɔ ye. O kɛra sababu ye fana ka teriya kɔni sinsin kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Nba Ndiaye ani Yaya Tarawele. An bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra kilasi kɔnɔ ani n'an bɛ kilasi kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo waati bɛɛ innovant ni voyant an bɛ kalan kɛ an minnu tɛ yeli kɛ mɛtiri b'an ta dictation kɔnɔ an m'an ta sɛbɛn baara la voyant minnu bɛ yeli kɛ olu ta o bɛ sɛbɛn tableau la olu b'o recopier.
an ne fɛ tun bɛ kalan ɲɔgɔn fɛ a kɔni ka di ne ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni kuma se bɔra kuma dɔ an bɛ taa dumuni san ɲɔgɔn fɛ tantɔ an bɛ kulonkɛ kɛ ten. IJA kalanso kɛra sababu ye ka ni kura dɔw ma caman ka hadamadenya la waasa o baaraw ka se ka taa ɲɛ fo jamana marabaw olu ka ni kalanso in ani a bolofaraw sankɔrɔta Mali maraw kɔnɔna la. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.